Bo ko muso ɲɛda tugu an delila ka kuma ka ko min hari bi ko ewa u b'a mɛn réseaux sociaux la ko majahibitigi si ma kɛ wajibi ye muso ka ɲɛda datugu donc k'u bɛ taa Cheikh Albani ka fatawa ta an bɛ min fɔ Allah de ko wa iza salitumuhunna mata fashaluhunna min wara hijab majahabi ko bɛ nin yɔrɔ la tuguni Ala ko n'a bɛ musow ɲininka fɛn dɔ la makɔnɔ fɛn dɔ la hijabu ka sɔrɔ i n'a cɛ i kana ye Ibn Usaymin ye kitabu de la hijabu mar'atil muslima Ibn Usaymin ye kitabu risala do de la ninka a ye delila min bɔ Kurana aya wula ka ca delila segi ye ube delila tani ko min b'a yira muso ka ɲɛda datugu wajibi de don a ye delila min bɔ Kurana aya yɛrɛ la hadisa tɔ la fɔlɔ ako o delila o kono ako Ala ko Qur'ana kono wala yadribuna bi arjulihunna liyulama ma yughfina min jinatihinna ako silamɛ sariya ko muso kana har a sen kɛ ka dugukolon ta masiri min bɛ sen na o kana dɔn parce que a y'a sɔrɔ muso sen fara bɛɛ bɛ datugu de ciden ko muso fini ka fufu i n'o fɔ nɔngɔ kɛlɛ pour u sen faraw kana ye a ko silamɛ sariya bɛ jɛna ye cogo di a b'a a wajibiya muso ka cogo di ko sen fara ka datugu n'a b'a ɲamara ko ɲa ka da yɛlɛ silamɛ sariya bɛ sɔn ma nin ye tanakudu de silamɛ sariya la har ulu bɛ fiqh majhabitigiw minnu t'a fɔ majhabitigiw bɛ bolo muso n'u ko n'i bɛ muso ɲini a ka ɲɛda bɔ i k'a lajɛ i ka ɲɛda ye ni ɲɛda datugulen tun tɛ u b'a fɔ e ka taa a ɲɛda lajɛ cogo di n'a datugulen tun tɛ n'a y'a sɔrɔ muso ka ɲɛda bɛ kɛnɛma dɛ a bɛ hatagiya n'u b'a fɔ ko i ka taa a ka ɲɛda bɔ i k'a lajɛ bon muso ka cɛɲi yɛrɛ muso ka cɛɲi bɛɛ bɛ ɲɛda de la silamɛya sariya b'a wajibiya muso ka cogo di ko sen fara fula ka datugu mɛ a ka ɲɛda bɔ kɛnɛma yala n'i bɛ muso ɲini i b'a fɛ ka furu majahibitigi in bɛ ani dɔnnikibaw bɛ n'u ko ka taa lajɛ u ko i ka taa a ka sen faraw de bɔ i k'o lajɛ n ko i bɛ ɲɛda de lajɛ muso cɛɲi bɛ lajɛ de hari ciden ko bugɔli yɔrɔ la ko wala yadribu wajha a ko hari n'i bɛ muso bugɔ i kana bugɔ ɲɛda la parce que a ka ko bɛɛ bɛ ɲɛdaw de la silamɛ sariya b'a fɔ cogo di sen ka sutura o ɲɛdaw ka bɔ cogo di ninnu ye ɲɔgɔn guruja de sariya la sariya tɛ sɔn nin ma hari dɔnnikɛbaga minnu kɔ fuqahaw minnu kɔ ko muso ka ɲɛda tugu tɛ wajibi ye u ko de n'an ma sira fitina ɲɛ u ko min n'an siranna fitina ɲɛ ko mun ye wa walicɛw bɛ fitina ni a ɲɛdaw yeli ye ko a k'a ka ɲɛda datugu u ye nin fɔ donc an bɛ min fɔ Kurana ayaw la ciden ka hadisa sahalenw na an ba Aishatu Safwan ibn Mu'attal ka qisa la a ko tuma min Safwan ibn Mu'attal ye Aishata fine ɲɛ a dalen do a y'a dɔn mɔgɔ dana ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un an ba Aishatu ko ale wuli fa qammaritu wajhi a ko wulila ɲi ɲɛda datugu seba muso tumbu ɲɛda datugu de salafu muso tumbu ɲɛda datugu ye wajibi de Sheikh Albani ye fatawa min kɛ ko wajibi tɛ ale ko wajibi tɛ mais Sheikh Albani ye hadisa caman nati ka ayaw nati ko muso ka ɲɛda ye sunna de ko sarafu ka taabolo de do ko minnu b'a fɔ fana ko dantɛmɛ de ye ɲɛda tugu ye a ko olu fana ye kuma min fɔ nin ye k'u tɛ sababa ka o yɔrɔ la a ko ale ko wajibi de tɛ mais sunna de do sarafu ka bɛɛ ka muso ka taabolo de do awa Sheikh Albani yɛrɛ ka furumuso wa denmuso bɛɛ ɲɛda datugulen do u tun b'o datugu ɲɛda datugu de donc ka sɔrɔ kuma min do dɔnnikɛbagaw de do anw tɛ dɛ a ɲɔgɔnna dɔnnikɛbagaw ko a katawura o yɔrɔ la Sheikh Muhammad ibn Salih Uthaymin ka risala kɔnɔ a y'a yira ɲɛda datuguli ye wajibi de Sheikh Abdallah Bumbaji ye aradu kɛ Albani ka kuma min filɛ nin ye a ye aradu kɛ a ka kataw kan ko a katawura nin yɔrɔ la muso ka ɲɛda datugu ye wajibi de min ye Sheikh Humaydi Tuweziri ale ye risala yɛrɛ de dira a kama ka dabɔ a kama ko risala min ye nin ye ka aradu kɛ Sheikh Albani ka kitabu Jilbabil Mar'atil Muslima kan n'a ko muso ɲɛda tugu tɛ wajibi ye ka aradu k'o kan donc an bɛ min fɔ muso ɲɛda tuguli ye wajibi de silamɛya sariya la Kurana ayaw la hadisa sahalenw na dɔnnikɛbaga ɲumanw bolo awa sɛba muso bɛɛ tun b'a ɲɛda de tugu donc o de nana an ba ka hadisa la n delila k'o fɔ yasinya joli
munna ciden ko ni muso ye namuta wala tantaqibul mar'a akonni muso ni ye namuta ikana nyeda tuguna do doni kama ko ni ya yirana ja sheba muso donen tumbu bolo bu nyeda de tugu ciden ko ni ye namu ke nyeda tugu min be shiri kano do me ate ko mi bi nyeda bo fana parce que amba shetu ko ulu tumbe hiji yorola ko ni wali cew gerela ulula ko ulu bu nyeda bo parce que ciden ko nyeda tuguna kana shiri ako min ni wali cew gerela ulula ko bu ka hijabu kunke ka jigi nyeda uka ku nyeda udatugo ko ni wali cew temina uba korta tuguni ni ya wiro be nyeda datugo be tatugo donc nyeda datugo li wajibi de islamiyya sariyala sunnate de wajibi bilene do islamiyya sariyala qur'ana ayawla hadisa sahalunna muso ka fitna yiro yere na kala jarab yiro yere be nyeda ude odi ya to har ni be muso furu ni be ta anyini ibe nyeda ude laje alaka hakimanda bon ni doya ni nyemi fo kwanye muso kanye da tu mi fo ko do ka tese ka bu masalati si hadiyala atese ka bu masalati hadiyala to masalati si hadiya fule ni delilaw sabatira minna ka fu ninde sabatile delilaw be ninde la ambo de sabati do yimbe ke qataw de ambo bilade donc muso nya da tu ye wajibi de anyo de fo ta Sheikh Muhammad ibn Salim ibn Usaymin ka kitabuta irsalatu fil hijab abid delilaw bo qur'ana ayawla ka delilaw bo hadisa sahalun da ko muso ka nyera tuguli ye wajibi de muso ka nyera da tugo ye wajibi bilende ta Sheikh Abdullah Bumbaji ka kitabuta Sheikh Abdullah Bumbaji ko muso ka nyera da tugo ko way wajibi de ko alaka aya be wayja salitumuhunna mata fashaluhunna min wara'i hijab ala kun nabi muso nyirinka minan dola ko dola kasuru hijab bani nyogonje akunni ayala alama tege farabo ewa farikolo tola men nyeda bola amma nyeda bo amma shi sinaw sinati ala ko de doroja salitum hunna mata fashaluna min wara hijab nyeda bora yawa ala ma nyeda bola de ala ko muso farikolo be de ka sutura nabe muso nyinin ka har makona fem dola kasuru hijabu bina ce ni hijabu be se ka ke kogoye abese ka ke porto datule bina ce abese ka ke farikolo be datule ni hijabu ala ma nyeda bo farikolo tola ya Sheikh Abdullah Bumbaye delali kene tuma mu ye Sheikh Sal Fawjani nyinin ka ku dugu turu do ko muso ka nyeda tatule ko della mana wajibite ewa ko ewa hadisa munu nana ko do salente ako aya indu Sheikh Sal Fawjani ko aya indu ko dugu turu be sako wuliya wa iza salitumuhunna mata'an fa ashaluhunna min wara'i hijabi akon ni hadisa de fudeya ako abin ni aya dila togodi akon muso ka nyeda sutur wajibi do an ko Sheikh Albani min ko wajibite min Hamud Tuwejiri aka kitabu dobe irsalatun asarim al-maslul ala ahli tabarruj wa sufur wa raddi ala kitabi wa hijab al-mar'ati al-muslima li Sheikh Albani Hamudi Tuwejiri ya kitabu dila Albani kuma min fo ko muso nyeda suturulete e wadda tugulite wajibe aye kitabu dila karadu kaka kun kitabu ni nyeba muru fonsileye muso munum be bo ku nyeda utokenema ani muso munum be do ni hijabute muso munum be bo ni hijabute ula ani ka araduke Albani ka kitabu min toge jilbabil marati muslima karadu koka aye kitabu nyina ka laje afalendo delala qur'ana aya ni hadisa sahale hari ni masal si hadiya do tumami buna basa ya ayat tafsir bun kasiri take ya ayyuhan nabiy qul li azwajika wa banatika wan nisa'il mu'minina yudunina alayhin min jalabibihinna tumami buna basi tumbeni ayat tafsiri ako ayem finita kamileka farikoro bela ko muso ka yoro bedda tugu ka nyeda udatu ka nya kelento kene makasira yenay Qur'ana tawsiri la shebo de ka tawsiri be ka tawsiri nyafolo Qur'ana tawsiri la kiden ka hadisa kofe shebo ka tawsiri de be ka tawsiri nyafolo Abdullah ibn Abbas ye ayin tawsiri de ko muso ka fini meleke ka nye be datugo aka nye kelento kene makasira yenay Ibn Abbas ye ayin tawsiru da ita tawsir bun kasiri take munna buna bas ko nye kele nyere ka to kelma parce que lu wakati la nim fini fege le utunte fini munun tumbe nu ya birinye da la ite siraye
o dia to ko kan nya kelen to kenema ika sira ye noye donc muso nyeda tuguli ye wajibi har ni masala si hadiya do sebo taman bode ka de la sahalen bode la an ba ishetu nunu ka hadisa bode la an ba ishetu anya fo tumami a tora kofe kelela ke min nya ya ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un an ba ishetu ko ale wulila fa qamartu wajhi akon wulila nyinya datu hiji yoro la an ba ishetu ko konu wulubi alikaba munumunu ko ewa pasike ciden ko ni muso ye namuta ikana ni gabudo nyeda tuna ako men ni wulubi alikaba munumunu ko ni wali tew gerela ulula ku wulubu ka ewa hijabu kunke ku nyeda datu ko ni wali tew temena na kasafuna amba korota ani fana ni ciden ko la tantaqibul mar'a ako ni muso ye namuta ikana nya tugula siri doni kaba ko ni nya yira donen tumbe sebo bolu nya bi siri de nyebe datu de bo uko cogode buna usemini ko cogode ala ba fo cogode ko muso ka semfara fula sutura ka nyeda bo ala bo se ka fo cogode ala bo fo cogode silamiya sariya be jeno e cogode muso e wa semfara be ka datugo ciden ko muso ka semfara ako fini ka fufi no fo nyengo kele i semfara be ka sutura ako hari kani senka ala ko qur'an aya kono hari muso kana senke ka dugu kolonta puru masirmin dogolembe fini koro cew kana odo silamiya sariya ba fo cogori ko muso semfara fula ka sutura walli cew kana woye ni nyeda bebo o be sika ke cogori hada madon yere ka hakili soro doni sa e doni ke ba be bolo har fuqa haw bolo majhabi tugo bolo ciden ko ni be muso furi kata nyini fuqa haw ni doni ke ba be ko cogori akoy kat ako na koy kata laje koy kata aka a nyeda boy ko nyeda de laje na ya suru muso nyeda be kenema de pampara silamiya sariya ba fo ikata nyeda laja nyeda utumbe datude ni ba fe kafuru a nyeda lajeli haramu ye silamiya sariya ya daga ni ba fe kafuru ni ba fe ka nyini furu la ta nyeda laje aka fini bo nyeda la kai jabu la nyeda la ka nyeda laje budo simunu ko muso chenyi yere bebe nyeda de la na ko o ka bo kenema muso ka fitina yoro be ya nyeda de ni silamiya sariya ba fo o ka bo cogodi sewun ka sutura akon ubrew semino ka fule nu ko ema muso in fule de anyeda kanyi kosobe me do fo ba semfara de la a semfara de la ko ibe se ka do muso lawo ibo furu me nu ko muso ka semfara un kanyi ma nyeda manyu ibe dowa munna silamiya sariya yere la ciden ko nibe muso gosa ko kana gosa nyeda una wala tadribu wajha akwai kana muso goshanye dala parce que muso kanya akan cenyi yere na ka fembe be nyeda dala ni ya nyeda ucinya doro e ya bila ya cinya ce wuye kiden koy kana goshanye dawla donc hari fuqa hawu munun ko muso kan nyeda to tugu wajibi ye sarti kala nam masira fitinanye nan sirana na nyeda gora kenema mu cew be fitina no fe aka nyeda tugo de wajibi donc ambe min fo mo ye mo kan nim fa muso ka far kolo be de sutura o de wajibi aka ka far kolo be sutura ka nyeda sutura o de wajibi muso ka hari masalati istihadiya do min tara ko nyeda da tuurite wajibi abe ka tawla della sahale umbare nyeda de katugo far kolo